Magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni 26 mars 1991 o commémoration hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ye fleur déposé monument des martyrs la. An b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko signature d'accord dɔ tɛmɛna kalanko ministre so ale ni école privée promoteur ni ɲɔgɔn cɛla la. Ka dansigili kɛ bi bakurubaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko i n'a fɔ Mali Burkina fɛnɛ ye France 24 ka diffusion bɛɛ lajɛlen suspend ka bɔ a ka dugukolo kan. Comme an y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na ka bɛn 26 mars 1991 ye an ka jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale taara fleur déposé martyrs ka monument na dimanche mars kalo tile 26 san 2023 in na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan y'a san 32 de ye démocratie bɛ an ka jamana kɔnɔna na o de kɔni hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmaa ye yirali kɛ o commémoration kow la a bɛ ɲɛsin maliyɛnw yɛrɛ de ma walasa ka se ka orientation kura ta ka ɲɛsin Mali démocratie ma. A y'a yira tuguni k'a fɔ ko nin kaloba in barika la n'o ye sunkalo ye ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka taa cohésion ni solidarité ma walasa ka jamana lataga ɲɛ ani tuguni a ye maliyɛn kelen kelenna bɛɛ fo i ka cɛsiri la ani sacrificew la walasa ka se ka famaw dɛmɛ ka taa monter en puissance la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan 26 mars kɔni marqué la ni contexte min ye o de ye refondation d'État, organisation du territoire, mise en place de l'autorité indépendante de gestion des élections, présentation du nouveau projet de constitution aux légitimités traditionnelles et aux autorités vives de la nation. Comme an kun y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na kalanko ministre so ale ni école privée promoteur olu kɔni ye réunion dɔ kɛ alamisa marsi kalo tile 23 san 2023 la min réunion kun bɛ tali kɛ ka taa école privée kun ye baarajɔ min kɛ n'o kun bɛ bɛn heure 100 ni heure 20 bɔɲanko ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko baarajɔ in kun daminɛla ka bɛn marsi kalo tile 13 ka taa bila tile 17 la ani tuguni ka taa marsi kalo tile 20 ani ka taa bila tile 24 na. O kɔni hukumu kɔnɔna na sa u ka heure 3 réunion kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko parti in fila bɛɛ kɔni nisɔndiyalen bɔla ka d'a kan u b'a fɛ ka écoliw lataga ɲɛ n'o ye kalan ye Mali kɔnɔna na walasa bɛɛ nisɔndiyalen ka bɔ nin ko in na o de kɔni hukumu kɔnɔna na u ye accord dɔ kɔni signé. Ntolanci ta fanfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali Aigle kɔni ye Gambie Scorpion ci 2-0 stade du 26 mars la jumadon marsi kalo tile 24 san 2023 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ni qualifieli kɔni tɔ man jan bilen ka taa CAN 2023 la min bɛna kɛ Côte d'Ivoire jamana kan. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin groupe classement ninnu na Mali de kɔni ye jɔyɔrɔ fɔlɔ tigi ye ni point 9 b'a bolo. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko retour kɔni bɛna kɛ marsi kalo in tile 28 Marokukaw fɛ yen nɔ stade Mohamed V na Casablanca. An bɛ dugawu kɛ hali sisan Ala ka sebaya nɔgɔya an ka Aigle ye. Ka dansigili kɛ bi kunnafoni na i n'a fɔ Mali Burkina ɲɛmaaw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko France 24 kɔni tɛna baara kɛ olu ka dugukolo kan bilen ka sababuya kɛ min ye k'u minɛla de k'a sɔrɔ u bɛ ka interview accordé banbagaci wale dɔ ɲɛmaa la wa diɲɛnatigɛ mumɛ yɛrɛ kɔnɔna na fɛnɛ u ye tiɲɛni don yɔrɔ bɛɛ la fɛnɛ. U ye interview min di olu ma o de kɔni ma bɛn Burkina ma wa Burkinabɛw fana filɛ k'u suspend ye ka bɔ u ka dugukolo kan. Ni ne bɛ dansigili kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛn magazine du Mali sanfɛ.